soko o kona ale fei ko k'a daminɛ ni waati na safo waati min ni maa minnu kɔni bɛ to ka furusiri kɛ mairie la o tɛ se ka tɛmɛ mobili 2 kan wa min ye moto ye o tɛ taa mairie la tuguni maire lakaw a ɲininu fɛ sa u ka nin sɛbɛn la wa bato kosɛbɛ Kajolo a n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko min ye mobili ye 2 walima 3 a kana tɛmɛ o kan mairie ale bankun kɔnɔna na mototigi si kana tugu nɔfɛ o communiqué ɲɔgɔnna fana kɛra Kayikaw fɛ yen min ye kunungo kalo tile 4 ye Kayi maire y'a yira sa k'a fɔ ko cortège ko kɔni ko nin y'o bannen Kayi kɔnɔna na fɔlɔ ko fo basigi ni lafiya ko kana waati min walasa maa n'u bolominɛw lakana kɔnɔna na sa Kayi maire y'a yira sa k'a fɔ ko ni kɔɲɔ kɔni bɛ kɛ mobili bɛ se ka tugu kɔ o ye mobili 2 ye mototigi si yamaralen tɛ i ka tugu kɔɲɔkɛlaw kɔ tuguni a y'a ɲini sa Kayi commissariat fɔlɔ ni 2nan fɛ n'o ye Tapa n'a ka maaw ye ale min ye directeur régional de la police ye Tapa Uri Demba Jalo n'a ka cɛdenw k'olu ka se ka nin baara ninnu olu simɛ maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ mairie bolofara mairie kɔnɔna na sa k'olu fana ka wuli ka jɔ kɛ n'a fɔ ma centre d'état civil n'olu bɛ mɔgɔw ka furu siri olu fana ka nin baara ninnu la bato kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a daminɛ mai kalo tile 4 na sa fo waati min ni lafiya kɛra tuma min na sa maire kɔni ko k'a bɛ faamuyali ko ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Gawokaw fɛ nin waati na min ye dugudenw ye olu bɛ ka fɛɛrɛ ɲini u bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o la sa ka sɛnɛ kɛ dugu ma o kɔfɛ u ye fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ sɛnɛ bɛ se ka kɛ minɛnw kɔnɔna na cogo min na o baara kurumukari la kunungo min ye fɛɛrɛ ncini ye a kɛra i ka so sanfɛla ye o a kɛra i ka du yɛrɛ kɔnɔna ye o min ye pinɛw ye n'i y'o sɔrɔ walima i ye bɔrɔkɔrɔw sɔrɔ ka cɛnjɛnw k'o kɔnɔ sɛnɛ bɛ se ka kɛ waleya in fana a bɛ se ka nɔbɔ fana kosɛbɛ sifinnakaw ka bolofara min bɛ ani UNICEF olu kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma sa yaasa ka nin baara in sigi sen kan hakilina kuraw yaasa Kayi Gawokaw u bɛ se k'o sigi sen kan cogo min na waati gɛlɛmanw k'olu matarafali kɛ wa min ye dunkafa ye fana a bɛ se k'o fana sabati sabula yiridenw a yɛrɛ k'a fɔ k'olu caman bɛ se ka ɲɛ a la n'ala fɛnw fana bɛ se ka falen a la kosɛbɛ baara in ale nɔ ka bon kosɛbɛ halisa Gawo kelen kɔnɔna na ko ji kɔni sɔngɔ yɛlɛla bi ji min bɛ feere mana kɔnɔ n'o den 3 tun bɛ feere maaw ma 100 o taara yɛrɛ sɔrɔ 100 ani dɔrɔmɛ 20 na dɔw yɛrɛ bɛ ka min ye mana 2 feere mɔgɔw ma 100 bi na Gawokaw y'a yira sa ko bɛna na ni gɛlɛya ye kuma tɛ nin waati min na jiko gɛlɛya kɛlen don Gawo ale fan caman fɛ u kɔni b'a ɲini sa maa minnu bɛ ji feere u k'a lajɛ ka dɔ bɔ u ka sɔngɔ la juraw ka kuma u ka maaw fɛ kuma tɛ nin waati in na jiko gɛlɛya a bɛ ka gwadomusow sɛgɛn kosɛbɛ Gawo ale yɛrɛ marabolo kɔnɔna na Yorosokaw fɛ yen baaraw ko olu daminɛna kunungo min ye dugu kɔni kun jɔra pewu maa kun tɛ se ka baara kɛ nka kunungo bankiw dayɛlɛla min ye mobiliw ye olu ye siraw tali daminɛ Yoroso Bamako Kucala u y'olu baaraw kɛ o waati kelen fana na sa bankiw fana olu fana y'u ka dayɛlɛli baaraw kɛ kunungo dugudenw y'a yira sa ko nin kɔni baara ta in bɛ fisaya kosɛbɛ a bɛna na ni lafiya ye Yoroso a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Korokaw fɛ min ye laadalatigiw ye olu tɔgɔla don ka se ka faso dɛmɛ cogo min bɛn ni kelenya la olu y'o don kɛ sibiri tɛmɛnen min ye Koro n'a lamini ye laadalatigiw ale ni kafotigiw ni dugutigiw ni kabilatigiw k'u bɛɛ lajɛlen wele u ka ɲɔgɔn ye soba ale kɔnɔna na lajɛ in kɛ kun ye min ye bɛn ni kelenya k'o sinsin dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ cɛfɔ ni kanbɛ k'o sigi sen kan baara in sa a kɛra maa minnu ɲɛna sa maire 16 ka bɔ u ka sous-préfecture kɔnɔna na ani dugutigiw olu bɛɛ lajɛlen nana kafo n'o ye musow ka tɔn ye sifuw tɔgɔla tɔn u bɛɛ lajɛlen nana Koro préfet n'o ye lieutenant colonel Mohamed Lamine Kunta ye ale yɛrɛ ye ko in ɲɛmaaya o baaraw kɛ Moptikaw fana fɛ baara daminɛna o y'a yira sa k'a fɔ ko kurantigɛ kɔni kɛlen ka Mopti sɛgɛn kosɛbɛ bankiw ni faso ka baarakɛyɔrɔ kɔni caman sera ka baara daminɛ kunungo dɔɔni nka dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna nin y'a dɔgɔkun 2 ye kuranti moti kɔnɔna na k'a sababu kɛ mun ye u ka kuran yɛrɛ bɛ sɔrɔ ni yɔrɔ min ye taji min bɛ k'o kɔnɔ taji bannen don énergie maaw bolo nin y'a dɔgɔkun 2 ye ko baara ka se ka kɛ ka ɲɛ ka maaw wasa k'o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ sabula nin waati in na maa minnu kɛlen don ka pano ta o man ca duguden fanba jɛgɛ feerela baarakɛla bololamisɛnnin baarakɛla bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen ko sa kuran kɔni o ka se ka sɔrɔ taji ka na yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min o taji ko hukumu kelen kɔnɔna na Segukaw fɛ yen taji ale kɛlen don sugufin ye bi sugu min ni maaw t'a sugu dɔn sabula a yɛrɛ k'a fɔ sa ko taji kɔni tɛ ka sɔrɔ Segu dugu kɔnɔna na kabini dɔgɔkun caman Segukaw yɛrɛ y'a lajɛ sa k'a dɔn k'a fɔ ko taji tɛ ka sɔrɔ maa minnu fana bɛ k'a feere olu y'a kɛ 770 ye dɔw yɛrɛ ta ye 750 ye nka kunungo min ye gouverneur maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko citerne damadɔ sera ka don Segu kɔnɔna na bi u na baara kɛ n'o ye n'o tɛ sifinnakaw tun ye wulikajɔ daminɛ k'a yira sa k'a fɔ ko Segu tɛ se ka to tan cogo in na minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna ale ye hiji taga